سبيل إلى السلمان يقضيني تقطي حالي إليها كان يمضي والوجود الذي أبنى ولايته حقي وآدم بين الماء والطين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فولي أني ولي نمان دو أموتا كو نيسي أو ماني سغين أو منو سغولي بنا جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله وكا جمو كان كنكا نوي تيجانيا بلومباي bini ala ka jaye an wulila ka an sense ka se bako jikoroni golfula an karamogo ba no ye alhaji Kawseku ni ale togo fora tijaniya konna ma dogolente mali kono mali kokan a wulika jo anaka tesri ka sabu ke o ye tarika yin a ɲɛfɔli la ani tarika yin défense tali la ana bena kuma fɛn minnu kan yana an daka do a kɔnɔ an b'a fɔ an karamogo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. jakte Sheikh Jallo an b'a fɔ ma ko marhaban bikum ahlan wa sahlan an b'a fɔ ko télé shérif lama tijaniya bulonba ma k'u ka bisimila u yɛrɛ ka du kɔnɔ u ka bisimila u ka zawiya kɔnɔ. an bɛ i ka foli kan laminɛ ka kɔsegin foli kɛ ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma sabula an famani ma kɛnɛ in kɔnɔ diɲɛmaw k'a dɔn k'a fɔ ko i ka wuli ka jɔn i ka girinw o de ka ca o de ye an fama ye o la karamɔgɔ an wulila ka si ma an y'a bila dabada min na an bɛ fɛ k'a ta yen bamananw ka kuma an n'i ye jɛmukan fila kɛ jɛmukan fila in ni diɲɛma bɔra kalama n'o ye Cheikh Tijani yɛrɛ a bɔra du minnu kɔnɔ i da donn'u la i y'a walawala ka na fo ka na duguma o la hali sisan an y'a kanu ka i ka sira kan i ka walawalali kɛ an ye i y'a bɔ yɔrɔw fɔ an ye an bɛ fɛ k'a dɔn Cheikh Tijani a kalanna jɔnw bolo kalan in kɔfɛ a ye mun ni mun kɛ. Allahu akbar. An karamɔgɔ nin bɛɛ la tuguni an b'a fɔ an don to k'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره الحمد لله الذي لا يقب من دعاه الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله نور الأول وسر العنجز الأكمل عين رحمة ربانية وبهجة الاقتراعات المتكونة الأكوانية خطب دائرة الكمال وياقوتة تاج محاسن الغلال سر ذاتي وترجمان الأسماء والصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي للصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين كرموني تنقل الشيخ الإمام جلو كافو تجاني أبلون باكونو من مشارق الأرض ومغاربها من بك اللجي كان ينوف إن شاء الله كو سامري بنيغوندو على كوجرانا أفلين كالو هرمالين دو الله على أنغار زيكي دو سلبا كالو لنينا ka doke ninde ka gele folo ko ala ka baski do anga jamana ko anga jamana be kumbala minna ya rabbi aka ala ka jamana bo kumbala na ala kana malike jugu sago jamana ala ka bendo islamo ni gonche ala ka bendo jamana do ni gonche ni wati minna ambala antinya na crise be jamana kono o yi wajibi an don to ka ni ala fi ala kan ci shaytan toroma hadama de shaytan ni jina shaytan ko do al imam ka fo ala makanche ya alhamdulillah rabbil alamin nen e bi an gaski jamana ngono mali kono shirifu ga du ko télé shérif la o sorla ko émission do sorla ko shérifu ko so ummo kedo ala karaba sallallahu alayhi wa sallam ay modern do to fanye ko ale bita kulu bina ale jira je bela ko blonda do sorla ko tijaniya ni ko Cheikh Tijani mimba ko fo ala kara jari do sallallahu alayhi wa sallam parce que ulu noro mi sorlo fe unana ala kara kan noro de wati be woni shérifi de venvenye wati wata be ka kaba ko minga tika kina yere amoke ka madadu de bano fino ya kan nore wala bi an be ala fo ka ala barka da tijaniya bulomba kono ko ala makance man tawakkala alayhi kafahu karamoke tariqa tijaniya sigilen be tawakkulu ka maki jigi sembe ala la ni ma jigi sembe ala la ala be ma wasa ko la yansa man zakarahu Allahu akbar ni ma mi ala kosuma ala tinyina ko
e kata du kono bane Cheikh al-Imam wazifa sigira du minu kono hadra sigira du minu kono la ilaha illallah chama fora chokorwa minu tuka blongo nunu ko kala ni fo taw ka du kono bi ulu de kala yele Allahu akbar ulu chokorwa de ka du jabira na jabira demi mo be ke yele na jabira mo demi mo be ke yele la ilaha illallah te mana ko de astaghfirullah te mana ko salatu ala nabi be fu du min goro de barkay o de tijani blomba yo ni dona tijana ko ni kun gorota dono ni salatul fatih sebene ni kun gorota kayan filate astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ni kun yela ma fa no fi la ilaha illallah la ilaha illallah aw tijana blomba ni be blongo no chokoro min sigile be tijana blon chama la o de muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanina ala fa ka hina akan nema akabarka akoti bari wati be akodi ala krama awani de on don to wala ndan ngono ando ne mbeni ni nantara min bawla si ala krama mi do kadala do fama ko khutbil maktumi barsakhil maktumi khatmil muhammadiyil ma'lumi baharil ulumi wal fuyudati nafsil wilaya khatmuha wa maktumuha sirrul ilahi ajallahu an yusafa samsul haqiqa haqquhu lan yurafa aski maraka do to nyoro a cheikh alfa umar jum ba amodendo a cheikh abubakar sisa songora ko inni bi hadha sayyidi atijani arju min az-zaman ar-ramani bi fujuri wa bi jawrihi wa bi kasrati al-udwani wal buhtani ay khantu anni bil amanati faizun lamma madatu yadi ila rabbani khawsil wara wa qiyasuhu kanz an-nada ya qutat al-irfani qad ahala baynani wa bayna al-fasiqina wa ahadtani bil izz wal irfani fa khadawtu fi manazil ismatin la aqtasi hindan wala zidani fa aqulu hamdan للكريم المنعم إذ من علي بالأمن والإيمان حمدا ليس يفنيه الفناء ويبقى بقاء الدهر والأزمان إيه جالو يكابلون بين كنو نفرع عندكوي عربو ما نفوني الله أكبر أم وكو دي نفوني نكون قام بتاريخ منا سان كومبلكس عربي أكرو أم بمحمد الدين دلا فرنسي منو يا أويه أم وكو يا داتو عربو لا كوي ni Cheikh Tidiane an don to har san jora le ka blonda la ka escalier ko ala ka son ala ka je ala ka yafa ka sur ala be accordé kalande nga doge karamoy ko ne sunna la dige do sino amba fu kawle mako bulu ka dola ulu tanyana ya rabbi ala ka ne etanya amin mu ka tasra la jallo ni te bara fitinio ka blomba do si ko Tidiane blomba ni ma mo khadimi ala be so jebe bi khadimi mogo nyebe minna o fitine mimbe batinu mimbe dogola o de ka bona be Allah du minu sona ku ukungolo do ninko ukungolo do ninkoro ta do adu kono ala ya beke barka ya akera nore o lamba fu ko ala ka son ala ka je ka ban karamo wa ni ka sigunu don toy wala nda kono sisa enyi ni joy Cheikh Tidiane harsa nene e ka wala nda tunte mene wallahi Cheikhna Cheikh Sid Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu o nangamba nyini tuma dola ni tara ka be fas tuma dola ka be ayni madi ni ki ba nyini e ba sore we chien farsugo be nimbe me abora noro min o de Muhammadi sallallahu an kutiba rakra Muhammad sallallahu ayni shirifu nu fa eno ahlul bait rasulillah Tidiane ya famu ika bla o minan kono ko ala kira ka wirdu do Cheikh Tidiane ta tende ako ka dirale makaka didiye bema ni sera silsila la nimba fo ankaramo katabu ni sera ankaramo Cheikhna Cheikh Sid Ahmed Tidiane ma abafu ka ali amina amoka fe yakhzatan keneka la manama sinqoti aga surate sinqola ayate sinqola Allah o tumadula kito o kuma kono ni mi chogo do kibe fenfo wirdu me bita so be ka fenfo ala karama ko de do o mama ye fenfo ma imako sara o do Cheikh Tidiane ne de la ka fe ne émission gelege émission fla min bet se ka fo be doni fodro ka teme qur'ana ayaw de to ka ulu jira awna wallahi wati mi ay créer la se la me ko sube me ka min fi wallahi on tous les minu no fe on te zirin dalande bil kitabi was sunna as-sunnatu al-muhammadiyya ya fode salawatullahi wassalamu alayhi ikadalu be mi karamo ka fi qur'ana kono dalu be mi afli hadisa kono o ibe bo on yisrala wallahi te jo on ni de sura mo ko fi anyani de sura fo fi on te bidi alande minnu b'a fɔ k'anw y'an mɔkɛ sɔrɔ ko ni k'u ka nin sira kolon la k'u b'a fɔ k'anw y'an mɔkɛ sɔrɔ o ye minnu y'u mɔkɛ sɔrɔ komotu kɔnɔ anw y'an mɔkɛ sɔrɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah o kulun de kɔnɔ an y'u sɔrɔ u tɛgɛ bɛ alakira bolo u ye kasidaw da ka alakira majɛw o kuranɛ ye mun fɔ Cheikh Tidiane n'i ye ɲininka ko sirifi ninnu u bɔra min donc mi kira ye mission accomplie a ye fɛn bɛɛ kɛ kira sara b'anw bolo min an bɛ se k'a fɔ ko ala ka kira sara kira ye min kɛ Allahu akbar wallahi mbalma muso e denki do bi ala ni kira sawya mbalma muso e be furu la bi e ka che ka ladriya kira ka kuma kan ya to kira de e ka hakedi ma nde muso e min sigire be bi ke kira pogotike we bina se furu la e ka bi soro ala kira ka kuma kan do lada jugo min tumbe dugu kono ka de muso tumbe fade wallahi ko inna allaha ta kullu zi haqqin haqqahu la jugo fen fen tumbe kira de nana ka on ga droit di ama kira sarabe mi
ayafo aka sahaba do Abdullah ibn Abbas ko ala kira ko ni mamin ko jazallahu anna Muhammadan khairan ma huwa ahluhu antum to ka salatu ki ala kira ka sallallahu alaihi wasallam o Cheikh Tidiane nun ka boya ni be Cheikh Tidiane fo tse ka fo ni mata amokena ayi ni Cheikh Tidiane fo doro bita mokende laje nango shirifi nunu e hakilla kambe ni minuma afima ana jema ko te koy karamo ni mama jirana ko ni ya hadra do on mi giraka on yeto la koy on yebe amoke suma de la amode mi wallahi abora bona min aw ni mamin so no mo o de ciye koy karamo harbi maminum bana ko shirifi ko te ciye wulu ye Abu Jahal nu mode ode harbi nulu doni kira tublen tumen ba fo ko so des histoires o ba fo awa maminum so na bi manmo ye ka fo ko nu ye shirifiya on so na antu ka tasra no fe wallahi karamo kana sikala nunu ala kira to nyon so bi wulu de tumbe to ga no fe wallahi kuma khadim ya utumba khadim e depuis ala je da uchuga do bema so kira yere sallallahu alaihi wasallam ante meto kira ye fembeke ay fembe dini manto ma watimi manto de farana ngonga aka sahaba ko kira min ganye ko amse ga kira sarawa allah hadisa ansur wala Abdullah ibn Abbas ko ni mam nyen kuma kelen fo ko ala Muhammad sarawni herala Muhammad ni min ka e ala fe ko otigi be malikiya bi woronga de singi alfu saba sogomada bakele ulu de be ka dossier sebe nyuman dama wo sebe ko parce que kiye do ke ala kray sallallahu alaihi wasallam o kira mi sha accompli watimi sahaba unana ni sanuye unana ni wari kanga mbulo franyo nga antu be bagaya mina bembaliya min tumawse aw suni khajraji san kemew minu ye kelew ke antum tan nyogondo Bilal o bora habashi ethiopien do Salman al Farisi o bora persi jamana kono Suhaib Rumi Khabbab ibn Arti nunu uluni amir al mu'minin Sayyidina Ali an Hamza ibn Abdul Muttalib be nyogon la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o drapo ko watimi ko anse ka ala krasara rasisiya le do genga boy kam maninke mabay kam be kelenye ko ambe mungi ka ala krasara Allah una ko ala kra ko sanufle warfle Muhammad ko abi kunyele makabu jabi wati mi Qur'ana aya jigina ka ala kuma na ce min fe ko ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wallahi sambi woron sabab kono ngwa ma fo ce min ga kuma na kele aya corriger o tale ka kuma na Allah ni erere yoro kira ma fo abe suro mo do ya da kira la kira yere ka kuma be bor ala fe Allahu akbar ambe mun ke kisara ala kira ala ya Qur'ana aya jigaga kul la as'alukum alayhi ajra afu ye ne ka nin ci kai ni somi ne ya dauma ne saraba bolo mi an garbo mami la ilaha illallah di ma ebse ko sara mami ka ala jirila o sara be bolo mami bo bolo ki di alama o sara be bolo mami ye bo danga di ala ki ke do de e min tunye muso inu tumbe ka cheso so na yi bola ki bla arjina sara o sara be bolo afo Muhammad ne te sara nyina o fe kan ci de la illa mawaddata fil qurba fum ayn kanu bal masruna joy ala kra bal masruni har sambe kana ne ka kuma kande ya ta yoro jahan wallahi kana Cheikh Tidiane de jirila ala kra ko ay ne kanu ne bal masruna ni Cheikh Tidiane jonya bora dumi ngono dondo ala kra bora sallallahu alaihi wasallam hadisain sen siren do abdinan do abi zarr al khifari de hadisa lakani ko jonya fu ko amir al mu'minina ali shirifu be baba ako ana madinatu ilmi wa ali babu ne de doni be ne ala kra ka doni be ne de doni dugubay capital ne ka porte d'entrée ali mama ker hakikati yete min alife ni te ayi ali jolide mama sera ka ko yele mafana ma million chama sona ma min abel sidna ali zuriyawli zuriyatan ba'daha min ba'din imam ali ala kara ko ale kofe ko ale kam manto na ma te min be kom ali Allahu akbar an kara mo nyiningal do kera ali kilen de sera ka ala kara ka sabala ako ay nyininga ya na bina net tanya ako na ma ne nyininga net tale ngo fate ma asra be se ga nyininga akote ayafu imam ali ma fi ka jirila ko illa al mawaddata fil qurba ay ne kanu ne bal masruna ali de hadisa lakali abi zarr al khifari ko kale ya imam ali la ko dondo ko ala kara bay sallallahu alaihi wasallam meni Sheikh Ahmad Tijani Sheikhana Sheikh Sid Ahmad Tijani meni amo ke san man baynema ni ya on be shirifu no fe balma ke balma musu en be shirifu no fe e min tugule mbu no fe ni mami ka bi la goshi afoko mbe ka baraki ni qur'ana ko fe ne be ka baraki ni ala kara hadisa de an kara moni kara mote mami na shaytan kara mo ni mami maso mo bita so shaytan ni maso hadama de shaytan jina shaytan ala bi karabe bita so dan fembe imma ka ke juguma ni wa ka ke fewre bo me ni tugura ala kara no fe ka tugura ala kara bono no fe kishra wallahi jiani la harabunya akorota abode la koy wallahi dondo ko ala kara bora jolembe imam Hassan o jolemba kinife amode imam Hussein jolembe anuman fe ayu bolo flamna akom man ahabbani wa ahabba hazini wa abahuma wa ummahuma kana mai fi darajati yawm al-qiyamah Allah kuma illa mai ka hadisan ko famu ko sobe
ngo alakira bay sirifu baba anana jodonda ko imam hasan jolembe hussein jolembe akoni ma min kera nefe itlala ikera nu flafe kamalen flay la ilaha illa allah muhammad rasul itlala ikeru fafe kuma ila meha ko man ahabbani wa ahabba hazini yalo kanu kaba ko ko ci wuri ballo ma bi se ka sira maye jene me ko arjina ko be me bita soro kanute kanu ya da makaba ko dode ni walanda ya soro yoro do la ambese shati jani nun kanu abin na fami se adama dema shirifin nun kanu barka min bala ikai ku ka kalande na fami bala ji ani la haran ma ya bode kono allahu akbar donite ku kanu ni kalana karango ke te shetane bo allahu kalante la go shanfe koy ambe qur'ana kala amba do ambe maw kala anye hadisa kala amba don anye fiqhu kala ambe maw kala doni ye chie mais attention doni do be faka sur katu mano fe ni doni kala papier de la ni karamo ma sur la shetane be tlongila allahu akbar Cheikh Sidi Ahmed Tidiane abora ni nduindo kono ala kara ko ni mame en kanu ye nu flaf kamale flafa yu kanu baye jonye Fatima Zahra albatula sayyidati nisai ahli janna men Fatima tamima min tumbe bo dugu kolo sanfe manmara na tumeta arjina horo muso kala Fatima shirifu ma muso Zahra Cheikh yani abora jolimi na ni Fatima tadulu ambe sigi kanawo akoni mamin ke rufe ko kana mai fi darajati yawm alqiyamah kullu haradon kina le ala karabe ke daraja kelena Allah akora le be pare cité min gon e ka barat se kila se mais kanu bi la se Allah Cheikh Tidiane kanu de be ato mawbe ala karasro sallallahu alaihi wasallam ako mama ya kanu ina be nyogon fe ji ani lahara ako wa mubkhiduna yamutu kafiran ankara mo cheikhna Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ako ni mami ya ko nya ibe sa kafir ya ko kafir lama ko ni sufi kitabu yele ko ye sufi kuma fo karamo ke jonga sigi kana hadisa jelema ala karako sallallahu alaihi wasallam hadisul qudsi la ibta bukhari kono muhammad bin ismail al bukhari al jufi meka min fo jie be klobana jie be nyebana o nebe ka min fi e min be ka manuma nun kanu ta fo ko karamo ke nyene hadisa fo kaka kenewa ala kra hadisa jelena ala ya fo muhammad ko afo muhammad man aada li waliyan faqad azantu bil harbi allahu nimma mayne teri do juguya shanti yani ala teri de koy wallahi aye qur'ana durusi aka kalan srafe aye qur'ana durusi asawolon la allah aye doni be kamari ka sura ma baliguya aye fiqhu kitabu num be ayu kala qur'ana ko fi atlala kinyeshi sharia doni ma kitabu minum be kalan fe harni mamin be tariqa tijaniya yurdu don yurdu nim be dilan chugo mi na badu kasigile be ko ma be kom sali qabla ni bara bi so chugo madhhab maliki la bedla chugo mi khada'uni binawu kalangalaw bo don ibadu ko Cheikh Tidiane ni tasra kala maghribu betu me madhhab maliki de kono allahu akbar kala gdari kala كرسالة نقرأ كمقدمة كلا شيخ خليل جزء فلا كسكي كلامه شيخنا شيخ سيد أحمد تيجاني أكل فقه المالكي دي كسب ما في كجلا مستوى من تمبالا doni min tumbala don mi abeji fas ay kangaraw de sur fas Allah odo fas don bo wafo ko odo ko fas don be fas du ko la itemeto koko fe na fo koko be ni ka puya be doni sharika Allah fam be doni men jamiatul kharawina o be fasimi maroko ni checha ne ka zawiya manja a jora sanyina sam bakira ni san kebe flani ko Allahu akbar hijra qarnu flana ko sobe jamia belola min jora islamia kono fas Cheikh Tidiane khalwa ke so min gona fla yoro la ankara mo etara yoro la mba fika min fo adogolete ankara mo cheikhna Cheikh Sidi Ahmed Tidiane qur'ana de ujrana qul la as'alukum alayhi ajran ila al mawaddata fil qurba ya do fle ko dima qur'ana kono ni ko ala karabal masuru ye jonye on amba fo ko Sayyidina Ali ya nyem koy on ni ko amodin bora chemina amba fo ko Sayyidina Ali lazi saja bi burdati rasulillah sallallahu alaihi wasallam Cheikh Tidiane bora odude kono katla ka dima hadisa min jele fle metla ka hadisa wure dima ko so maka manu kan wallahi maka manu kan nafaka bo wa nafaka bo danta la Cheikh Tidiane jonye radiyallahu ta'ala anhu amba fo ale alakrabuna de sallallahu alaihi wasallam abora dumi ngoro dumi ametla ka siga ka ko inma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira konni ala di ala ni inma adawatul hasrute gramel karanofe konni ala ya la ni ala mi la ni jom se ko ci mogashi karamoke ala barka do dumina jom se ka barka boy ay mogashi ala mami sane edab se ko nowa fogachi karamoke tay ka strafe ma shima ke foye abara fo afka soro fenga fie sabali ni fen soro ankara mo Cheikh Tidiane akanyala ma yakoro ni e ka er ko chugate abangena ayin maji Allah monay faso kono bonya min sorla karama min sorla mo nyeshira ma wati mi ay jugiya soro abora ayin mari asambi woroni saba wasra shibola katla kata fas Cheikh Tidiane santan wolongra de fas
a donna fas o de bɛ na hijira san 1414 a donna ye o san min o de a ye qutbaniyatul uzma sɔrɔ karamɔgɔkɛ a donnen fasi fana diɲɛ girinna masakɛw ɲɛ sira ma dɔnnibaw ɲɛ sira ma a ye dawula sɔrɔ a ye karama sɔrɔ juguya kelen nana tuguni Cheikh Tidiane tun ko k'a b'a ka minɛnw siri k'a bɛ fɔ fasi k'a bɛ taa a bɛ bɔ fasi fana a y'a fɔ kalanden minnu ye sekɛrɛ la kalanden minnu y'a dama kasi a mɔkɛ ma alakira u ye tawasulu kɛ alakira a fɔ Cheikh Tidiane ye k'a ka to an ka dugu la a kana bɔ fasi tuma caman Cheikh Tidiane b'a fɔ a ko tuma dɔ la a ko kalandenw dɔ bɛ a ko n tɛ nɔgɔya aw ma koyi a ko n tɛ yafa ma kuma tɛmɛ sira fɛ minnu taara nafiya kɛ ne ye alakira fɛ ko alakira y'a ɲi ko ne ka to yan n b'a fɛ ka jirila karamɔgɔkɛ lafiya tɛ ko in na lafiya t'a la n'i kɛra maaba ye fɛn bɛɛ bɛ f'i ma wa a fɔra Cheikh Tidiane ma juguya de y'a bɔ faso kɔnɔ k'a ɲɛsin ka taa min ka taa faso jamana kɔnɔ mais a taara a ma tiɲɛ o y'a mɔkɛ ka tiɲɛ mɔkɛ yɛrɛ bɛ san 53 la a ye minɛnw ci ka bɔ min Maka a ye ɲɛsin ka taa min a taara Madina a taara san 10 kɛ o ye Ala ka sunna ye k'a jirila nin sirifi ninnu an tugulen bɛ minnu nɔfɛ an b'an yɛrɛ kalama an b'a dɔn u kanuni Ala kira ka hadisa jɛlen Cheikh Ahmad Sukayrij n'o ye Cheikh Ibrahim Niass o karamɔgɔ ye sahibil faydati tijaniya Cheikh Sukayrij y'a sɛbɛn kawkabla wahaji kɔnɔ a ka kitabu dɔ kɔnɔ ko Ala kira kanubaw Ala kira mɔden ninnu ko ni maa min fatura kan ko ba'ala Muhammadin ka Ala kira somɔgɔw kanu n'o ye shirifinu ye ko mata maghfuran lahu ko i bɛ sa waati min a bɛ sɔrɔ Ala yafari ma ne ma nin fɔ ko ka an jigi da k'a fɔ ko an ɲɛ bɛ mɔgɔ dɔ la an bɛ k'a fɔ ka kuma ɲɛsin o de ma koyi an tɛ kuma in fɔli fana to bishara min Ala kira y'a fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam maa dɔ kama koyi ko k'u kanu kanu bɛ dusukun de la karamɔgɔkɛ kanu n bɛ ka min f'i ye a bɛ hadisa jɛlen na kitabu minnu sɛbɛnna san 800 kɔ ɲina hadisa kitabu minnu sɛbɛnnen don ni nana an b'a bɔ k'a jiri la don dɔ Ala kira ka sahaba dɔ tun bɛ yen sahaba ye Ala y'a jarabi tuma dɔ la n'i ko kanu dɔ b'a fɔ k'a bɛ seku kanu ko karisa b'a fɔ k'a ye cijaniya k'a dun bɛ ka nin kɛ la karamɔgɔkɛ o tɛ cijaniya tiɲɛ koyi a saritiw dafalen don mais wirdu tɛ di maa ma k'i ye malikɛ jalo wirdu bɛ di maa ma k'i ye adamaden de a bɛ di ma k'a bɛ dilan de ko alikamalu lillahi dafalen Ala de ta ye o wirdu tɛ yen tarika tɛ yen min bɛ se ka maa jagira Ala la an karamɔgɔ Cheikhana Cheikh Sid Ahmad a tijani a ka tarika jɔlen bɛ zikrun mudakara wa akhlaqun sigida wɛrɛ la n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o la an bɛna jirila tarika in yɛrɛ ye jɔn ye a sigilen bɛ mun de kan awuradu ninnu nafa jumɛn b'u la a nana a bɔra min kuranna kɔnɔ a bɔra min Ala kira ka hadisa jɛlen na ko ni maa min fatura Ala kira somɔgɔw kanu na karamɔgɔ k'i fatura kunnajiya kɔnɔ ni maa min fatura o kanu na ke e fatura kaburu kɔnɔ mun kirinu na kiri tɛ jɔn kunna k'u bɛ ɲininka u kanu ye jumɛn ye ka tugu nɔfɛ u ko min ka ɲi e yɛrɛ ko ka ɲi tugura nɔfɛ u y'i bari min na k'i k'a to yen i y'a to yen o de ye tuguɲɔgɔnya ɲuman ye n kɛra karisa fɛ n y'a kanu ale bɛ min fɛ a bɛ taabolo min na o ne ka taabolo tɛ kelen n'i ye kanu fɔ u b'a fɔ k'e ka kanu tɛ a ma saha wallahi n ye maa min kanu a bɛ modèle fɛn fɛn kɛ o modèle de ka di ye kosɛbɛ tuma dɔ la ka hakɛto ɲini fɛ ni maa kɛra min fɛ hali n'i m'a tɔgɔ fɔ a bɛ dɔn ko karisa taama cogo la k'a bɛ karisa ladege dɔw b'a kunsigi dilan k'a bila kun na k'a bɛ ka karisa de ladege hali balontan mayo i b'a tigi ka numéro dɔn ko ne ye karisa ye ne fana ko k'i bɛ Cheikh Tidiane fɛ Cheikh Tidiane jogo de bɛ y'i la n'u ka laadiriya ye ka s'u yɛrɛ la ka hɛrɛ kanu ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ ma ka kɛ jogo ɲumantigi ye Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ko ni maa min ma kɛ silamɛw bɛɛ fɛ i t'ale ka wirdu ma sa a ko i t'ale ka kalanden a y'a f'u ye tuguni ko kalandenw ko Ala kira ko n k'a fɔ a ye k'a kana ɲɔgɔn tɔɲɔ wirdu sigilen bɛ jogo de kan n bɛ zikiru kɛ la zikiru ye tiɲɛ attention waati min bɛ ka zikiru kɛ la a kana sɔrɔ dɔ hasida b'i kɔnɔ o man ɲi karamɔgɔ wirdu tɛ taa yɔrɔ si o k'i ka hɛrɛ kanu ni bɛɛ maa min y'a kanu ne ye maa min m'a e ka hɛrɛ kanu ni bɛɛ ye Ala b'o daminɛ e yɛrɛ la Cheikh Tidiane ko a kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ kalandenw ko Ala kira ko ko a fɔ i ka kalandenw ye k'u kana ne tɔɔrɔ nin ye kisa dɔ min donnen bɛ tarika tijaniya kɔnɔ a ko Ala kira ko ne ka kalandenw bɛ tɔɲɔ a ko wallahi k'u ka tɔɔrɔ bɛ se ne ma a ko fana bɛ kɛ cogo di a f'u ye ko dɔ kana dɔ tɔɲɔ ne ni e cɛ ne kana don e gasi la ko ne donna e gasi la ko k'i bɛ don ale Ala kira gasi de la a k'i ka kalandenw ne ka kalandenw de fantan minnu b'i nɔfɛ ne ka fantanw i ka kole ye ne ka kole de tarika tijaniya ye maa wele ka ɲɛsin de ma ni maa min kɛra sirifi ninnu fɛ i bɛ kɛ jugubatigi de Jalo n bɛ ka min f'i ye o tɛ siriyɛn de anw ye a ye an ɲɛna prévisible congrès dialectique yan anw kalanna karamɔgɔ minnu fɛ ani an ye seku minnu ye taribiya la yan anw mu ɲɔgɔnna ye de jogo la de wallahi u bɛ siran Ala ye zahiran wa batinan u y'u jantu dalakan na u bɛ kuma min fɔ kɔlɔsi min b'u bolo u bɛ min fɔ a la u b'a dɔn u y'u ɲɛ tugu u ma fɛn bɛɛ lajɛ u ma fɛn bɛɛ dun u ma fɛn bɛɛ minɛ u ma taama ka taa yɔrɔ bɛɛ la o de la a bɛ fɔ ko nin ye Cheikh Tidiane ka kalanden ye e ka k'i karamɔgɔ ja ye n balimakɛ n balimamuso n'i yera yɔrɔ min dɔrɔn e ka sin ka tijaniya nege dɔ maaw la
wallahi e kana ki sabuye e mo ka tijana la gosi ne ko era imi karamo ko do soro amba fu kiya ka danga de soro wallahi o chamone be ibi karamo ka danga de soro mais ni karamo jira ni ere ka comportement i ka ala halay vraiment ni yechie ye karamo e milla ni kera kalande nyumay Cheikh Sidi Ahmed Tijani radiyallahu ta'ala anhu mba fe ka min jirila ya bi yenne ni nga ko Cheikh Sidi Ahmed Tijani ne ba fi ngo khutbu do khutbu de do o ye wolu ju ka nyemay aka silsila ajele no kata Cheikh Tijani na katabu ala krala ndella ka afrika emission na tabarraka ambe barka nyinige abta soro do ma be ka emission floma amma be flana ma ni ya sabana ko ni kurayewa ay amba fu ko ni te kuraya anya sigi damado ke ni flana ka anga sigi do de jonye Cheikh Tijani ko do ko shirifi ko erete ci wallahi do bo fo ala ci mbunya Muhammad Mustafa sallallahu ala ko fo die ka ba ko Muhammad ezuriya te ba fo domi ni ne ala sona ka ma mo bon dugu ko ko do ne shirifi ko be ba nte shirifi atanga dugu la yere o be ci ne madali ka do o ci me ate jena o ya hashida ni juwade wallahi atse ka ba don do ku be yere ala kra la ko ala kra zuriya bana atura dengele mi abolo no fatura una na fo ko zakal abtar ko ni ce ko tigele ko Muhammad ko bena ba karamo ko denge de ma koy wallahi mata do minye koy ala de bodo subhanahu wa ta'ala una na ku be yele ala kra la mba fe ka jirla Cheikh Tidiane bora yoromi Cheikh Tidiane nana ka bo ka ke ala kra mone bo dew abe fo Cheikh Tidiane mate faso kono deminu nana ka faso kuna wolo sirifu ni ngonche ni drapeau be yabulo lahara Cheikh Sidi Ahmed Tidiane abala comme Cheikh Abdul Qadir Jilani a joro comme Imam Hassan Sazali comme Ibrahim Dasouri comme Dabari cheminu bora Cheikh Tidiane ko fe comme Mohamed Hafiz al-Misri ni shirifu ye abelo ba do be comme Mohamed Hafiz ash-Shinqiti ka bo anfoni abelo ba do anga jamana ngono comme Cheikh Ahmad Rahimahullah nous shirifu de lahara ala kra yere be wasoni mode minu ma minu sera ka ma million joli ku debrake ka bo shaytane bo ku nyeshi hadrama ku ka la ilaha illallah ku ka astaghfirullah ku ka allahumma salli chama fo jalla be funde mako ala kra bono a chama ka ta sidul wafi la hasan al arawani tomboktu kata fo nyoron jamana kono ni yele mana ni sera segu o capitale wo be shirifu chama soroy ni tara kai be do soro ko bani nyoro shérif Muhammad al Mukhtar akramu Ahmad Tahir Soufa o karamu Muhammad Salih سالك الوداني كرمه شيخنا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه جون الشيخ تجاني ري لا إله إلا الله نين بسكافو أبي فما كو خطب المكتومي مقطع دون فمن دوغلا أبي فما مكتومو دم كو فمن دوغلين فمن دوغلين دو تسيكا دو جالو تسيكا دو مين بسكا أنتيجي يشاما كو فين دو ببارين كلو مين باكنون تادو والشيخ تجاني فنا كم مخامو ما تادو نين télé e wati ko de ni ala sona ma inshallah nyanka émission ni wati yere anga jemuka ale sira abanro la amma go be minani ala sona na inshallah ni mo bala o be ansoro aywa jemukan flanan konnana amma go be mina Cheikh Tidiane yere minye ankra mo ko se ko bina wala like ankra mo ko ni jemukan kunceli la kuma kunce kuma joni yubulo kadani wallahi ambe ala fuka ala barkada ka télé shérif la fu ka Tidiane blomba fu ka déplacer kana en fait bi no be fenjira dron o de kanu ko wata simu bi hablillahi jami'an ولا تفرقوا أي نقول سر جروبا كلنا أكنا فرافرا وتسمو بحبل الله جميعا ولا تتفرقوا ودي على كلنيني قرانا مين فاني كان كان نقول سر جروبا كلنا أنكنا فرافرا وهي إسلامية وبا أم بفرا نقول ماما كل لا إله إلا الله محمد رسول الله أفلانا الشيخ سيد أحمد تياني مين فاني أكو أنا رجلها من خاف إلى خاف أكو جين كنا كون طريقة تجانا بما من بلو ما بافو أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم بسبع minnu b'a fɔ la ilaha illallah siɲɛ 100 n'u bɛ salatul fati kɛ siɲɛ 50 ka la ilaha illallah kɛ 100 ka jawharatul kamali kɛ 11 12 bɛɛ karamɔgɔ Cheikh Tidiane o tuma Tidiane dabɔra min kama o de kan kan tigɛ di ɲɔgɔn ma awradu ninnu nana ka jogo ɲumanw olu de ɲɛnamaya na ala k'o sabati an na ala k'an kɛ Cheikh Tidiane ka kalanden ɲuman ye an bɛ Tidiane bulonba maa bɛɛ lajɛlen fo ko ala ka sigida wɛrɛ ala k'o jirana wa sallallahu wa sallam wa baraka ala rasulillah وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أنكر مغز كوسي وأمبي فوكي ولا نماندو أمي فولي تكانيسي أو ماني سانغينا أو منو سوغل مانا جشريف لا جبراني سانفي كورفو دامنا أنيا فاويكا فامي باكو جيكوروني غولفو لا أنكر مغو الحاج كوسي كو عليك زاوية باكو نانا أني أنا كان بو أي أني كان بروك شيخ تجاني عليك نينما يوكا ni ala sona ma ni babu nunun to bela jile awasro jemukan flanana wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh
سبيل إلى